Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour plus tu gamna. La dernière fois, on a un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a une offre alsa à couragita. Barça, couillon demeri. Ni a j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. Uncle Karamogo kan wallahi Aisha be kule sugu bɛɛ la ɲɛ minɛ ne don a la kan ko Aisha ɲɛ minɛ cogo di a la docteur de la ka fɛ ko Aisha ɲɛ bɛ ka dimi Karamogo sabali sa bana foyi tɛ Aisha la n'o ɲɛ bɛ minɛ a la wallahi ka haramu bana b'a la zen cɛ a tɛ tere juguya dabila sabali sa Karamogo na ka taa i yɛrɛ ka taa lajɛ e yɛrɛ ne wele ne yɛrɛ wele min na faga n cɛkɔrɔba tɔ na sa kuma caman dabila i ka na Karamogo nin kelen ni juguyara ko i Karamogo wallahi Karamogo mun de bɛ yan nɔ Karamogo Aisha ɲɛ Karamogo Aisha Aisha kara mun de bɛ yen dɛ a tɛ sabali Aisha ɲɛ bɛ se ka tiɲɛ tantɔ cogo di bana bɛ cun mɔgɔ kan Karamogo bana kɔni ye lajarabi de ye dimi kɔni o ye kɛnɛkanda de o tɛ juguya ɲɛ bɛ ka dimi e tɛ foyi la ɲɛ tɛ foyi la Karamogo Aisha ne joli wallahi ɲɛ tɛ foyi la Aisha e mɛ ni mun Karamogo kuma dabila an ka taa dɔgɔtɔrɔso la kuma caman yɛrɛ n'a nɔgɔya koyi a ta an ka taa dɔgɔtɔrɔso la ayi nana wuli Karamogo ne bɛ nano ye fɛnɛ wuli bɛ dɛmɛ téléphone min se Allah n bɛna moto labɔ kan ne ɲɛ Aisha a bɛ nɔgɔya kana fɛngɛ a bɛ nɔgɔya inshallah e ninnu bɛ fa don ne la walahi an ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'a kɛra min ye an b'a ye ka dɔn sa Aisha i hakili sigi sa bana ni nimaniya de bɛ taa i m'a faamuya ni ma nimaniya bana yɛrɛ la a b'a juguya ye kana na fini bɔ n na sa amne i sigira awa sigira dan Karamogo Aisha minɛ est-ce que nin ye gansan ye ne yɛrɛ dabali banna mɔgɔ ɲɛ ka bali ka minɛ a la tan ko ne ko k'a ka dumuni dɔrɔn ne ta ka diyan ne a nana dɔrɔn ka sina ka kule ten tɔ k'ale ɲɛ Absa est-ce que e tɛ dɔ dɔn nin na e bɛ fɛ ka mun fɔ ne bɛ fɛ ka mun fɔ wa e ɲɔgɔn barajugu kɛla ti yan wallahi Aisha ka ɲɛ ko fɛn min bɛ dɔ da la e dun y'i yɛrɛ ɲɛfɔ e n'a ka ɲɛ dɔn i y'o fɛnɛ danna n'o da la ten i yɛrɛ ɲɛfɔ barajugu kɛla dun filɛ nin ye e sen mɛ yɔrɔ bɛɛ la ne b'o dɔn e la bi depuis e ma furu e bɛ barajugu kɛ fɔ sisan n'i dun nɔ b'a la yali bolo ka da nin ko in sɛgɛ i t'a ɲɛfɔ a ɲɛfɔ dɛ kan e bɛ fɛ ka mun fɔ ni ne kuma fɛ wala e bɛ wuta Absa wallahi e b'i si kɛ tan e ɲɛ tɛ yan a tɛ yɛlɛ diɲɛ kɔnɔ i sen fara ɲɔgɔn Kamu Karamogo an nana ai nana Absa ai na Aisha dɛmɛ ai taa n'a ɲɛfɛ fɔlɔ
fana. La ilaha illallah. Itu nganga samara do. Angata. Fana mun tuguni. Allah kibar. Isigi. Wah Allah. Dokter ugo mun bam. Agara to ko. Karamawa. Min ale. Itanya kana. Aben no ko ya. Enya. Karamo ko isigi. Foi. Uma boa começa a sua foi que não era. Karamo. Agara to ko. Atara doktor sola kibara jumeni. Tiɲɛ la nin ko in bɛ ka ne yɛrɛ kɔnɔna fili. Togo di? Mange karamuni ma kuma tusube mesa koy. An taara dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ analyse na sugu bɛɛ kɛ ɲɛ na. U ye ɲɛ lajɛ position bɛɛ la. K'a bɛ se ka nɔgɔya. K'a bɛ se ka nɔgɔya wa? Dɔgɔtɔrɔw ko nin tɛ ɲɛ, ko nin tɛ gansan ye, ko ɲɛla bana dɔgɔtɔrɔ fura dɛ. Karamɔgɔ, i taara dɔgɔtɔrɔso minnu na ne ma dala n'olu b'a dɔn dɛ, i tɛ a ta ka taa n'a ye clinique ɲɛnɛma dɔ la. Ne tɛna n'a ye clinique ɲɛnɛma la. Ne bɔra yen, ne tila ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la. Tubabuw yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ, o tilala ka taa n'a ye yen nɔ tuguni. Olu fana tilala ka analyse kɛ a ɲɛ la. Olu fana ko foyi tɛ ɲɛ la. Ko bana tɛ ɲɛ la, banakisɛ foyi tɛ ɲɛ sanfɛla la. Wa bugun t'a sanfɛ, ɲɛ ka ɲi yɛrɛ de. Mais k'a kɔni tɛ ka yeli kɛ, k'olu yɛrɛ kɔni dabali banna. Mais Kalabankura clinique dɔ bɛ yen, u b'a fɔ k'olu mɔgɔ bɛ se baara la dɛ. Kanku ne tɛmɛna n'a ye, e ka tɛ ko min bɛ kari ni kɔnɔna fɛnɛ fɛ, olu fana ko foyi tɛ ɲɛ na. O se baara tɛ o, mais ko fɛn yɛrɛ de tɛ gansan. A b'a dɔn ne bɛ taa ka na. Karamɔgɔ. Abusa. Depuis da la ne m'a f'i ye ko nin ko in tɛ gansan ye. Walahi gansan tɛ nin ko in. Fɛn tɛ ɲɛ na mais ɲɛ tɛ ka yeli kɛ. Nka n'a ko kɛra cogo o cogo, ayi, i hakili sigi Ayisa. E ɲɛ bɛ yɛlɛ n'a kɛra cogo o cogo ne kan bɛ bolo da nin ko in kisɛ kan ni Ala sɔnna ma. Wa i ɲɛ bɛ yɛlɛ fɛnɛ an b'a ye. N bɛ na. Awɔ ni Ala sɔnna ma a jigi tɛ tiɲɛ. I jigi kɛ ne, i k'i jigi kɛ Ala ye, i k'i jigi kɛ kira, i k'i jigi kɛ. Wa i jigi bɛ fa ni Ala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna. Banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ farikolo la nin fura in de b'a kɛlɛ ka bɔ da ani cɛya furaw o de b'an bolo yan nɔ o donc n'aw mago bɛ fura la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro 94 32 33 03 n'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ fan bɛɛ pewu-pewu. Buramuso. Fɛn min ne bɛ cɛ dɔ dɔn han. E ma karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma mɛn ko docteur ko docteur bana tɛ. An ka t'o fɛ yen walahi o bɛ solution sɔrɔ i ka ɲɛdimi ko nin na. Han. Ne kɔni fɛ ne ta in ka ɲi kan ne bɛ to n da kan kɔ ka to Ala kɔ n'i y'a ye ne ɲɛ minɛ na tan i bɛ sɔrɔ ne kun kan ka fɛn dɔ de kɛ ni ɲɛ ye min man kan tɛ ka kɛ o tɛ ne kun kan ka fɛn dɔ de ye ɲɛ la min man kan tɛ ka ye ni Ala ye ne ɲɛ minɛ ne bɛ to Ala kɔ ka to Ala kɔ ka to n da kan. Ba. Amina. Ni wule. Mun de bɛ yen? Wannan do i ba wa ɲɛ fiɲɛ na. Ba fo ɲɛna sa. Ko tana Aisha ka a ɲɛ minɛ la la. Mun y'o kɛ de? Do wa ɲɛ fiɲɛ na. Ayi ba taa misa. Mo ta ci la kana. O ma ɲɛ dɛ. Ma. Komi ka ne sɔrɔ. Dina. I ba ɲɛ minɛna la de. Ma mun fana y'o kɛ tuguni sa. Ne de b'a dɔn. Sɔgɔma ɲɛna foyi kun t'a la. Fɛn kun t'a la dɛ. Yɔrɔ a bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna ko suyɛnni man ɲi. Mun suyɛnni na? E ta mɛn wajulukɛlaw da kɔnɔ ko suyɛnni man ɲi. Sɔgɔmada in na ne bɔtɔ la ne y'an ka chèque bila nin nɔ.
mɔgɔ si t'an ka du kɔnɔ yan nɔ ne ni e bɛ si ɲɔgɔn kan an bɛ wuli yɔrɔ karamɔgɔ depuis ala k'o da o tɛ suyɛni kɛ e yɛrɛ kɔni kuma tɛ nka ne ka 2000 taara ne ma ta cogoya dɔn na Aisha de ye ne ka 2000 ta o kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nɔfɛ ma sabali ne ko kamera dɔ de bɛ bolo so in kɔnɔ yan Dina yɔrɔ ne y'a fɔ k'i kɛ mulobaliya n'i ka siritigɛlɛya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan tanti de y'a ta e b'a fɔ ne ma ko ne y'a nkalon tigɛ Allah masa ne t'a dɔn ne yɛrɛ ka wolo kɛra wolo sugu mun ye fɛn bɛɛ ni ala n'a kira cɛ ne tɛ se ka kuma ni Dina ma ne dala minɛ mana fɔ kelen a b'a fɔ ko 12 mais ni ala sɔnna ma a bɛ bɔ e fɛnɛ ye minɛ fɛrɛli la Dina n bɛna mun kɛ e la kɛ n b'a dɔn Aisha mun k'i kɔnɔ a bɛ bɔ i kɔnɔ ni ala sɔnna ma Aisha kuma a y'a ɲɛ na o ɲɛ bɛ yɛlɛ wagati o wagati kɛ o bɛ cɛ ko o b'a haramuya parce que mɔgɔninfin e ko o ko kelen ka mɔgɔ sɔrɔ wagati min na parce que ka baara de wa a bɛ daga fɛnɛ de la i bɛ to tan ne bɛ ala fo ka to ka seli ka su ka ala wele a bɛ se ka kɛ ala bɛ hinɛ ne na ka ne ɲɛ dayɛlɛ ne bɛ yeli kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ne tɛ yeli kɛ ko bɛɛ ye daga baara ye wa ko bɛɛ ye latigɛ ne tɛ kɛ ko k'a bɛ jɔn sɔrɔ ɲɛnamaya depuis ne mana diɲɛ kɔnɔ i bɛ sɔrɔ an ka to ala fo Ma, tati, mwenye soro. Tati mwenye soro sa. Kana usa mwenye soro. Mwenye soro aponyera sa aponyera. Tati nye pele plebe tati. Tati sabali sa. Dina, ala de ala tige. Angana ngeza tati mwenye soro. Dina ala kashisa. Kana usa mwenye kera toko ni mwenye soro. Mwenye soro ne pura square fa kunte tati nyana. Sabaga ala de ala tige. Agora não fosse aí a gente foi tirar lá tá na usada bomba foi com tanta dinheiro tati di maniera tati tati na fra mate que so e drone me so nana e nya vera filme plane tahu mita cilangan ne i b'a dɔn ne kunkolo tɛ ka sɔn biya e fana wallahi i bɛ ka taa ɲɛɲini awɔ ne ka fura bɛ so kɔnɔ yan nɔ n bɛna o ta sisan i bɛ ka taa ɲɛɲini i jija i k'a ɲɛ sɔrɔ ka na dɛ awɔ i bɛ taga dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛma na awɔ n bɛna taa ɲɛɲini nin bɔfan walahi a n'a dongo a ka ca dɛ mais ni ala sɔnna ma a ko mana kɛ cogo min e fɛnɛ bɛna dɔ y'a la e tɛ k'a ko ɲɛɲini a n'i y'a ye fɛnɛ b'a ko ɲɛɲini kɛ e ɲumanama de don m'e kɛ namara ye so in kɔnɔ ni m'e kɛ namara ye k'a fɔ tun e bɛ munuma i bobara kan ka bɔ fɔ Aisha ka da la fɔ kɛnɛ ma ni ala sɔnna ma a bɛɛ mana kɛ lujuratɔ ye ɲɔgɔn kan kɛ wallahi a bɛ ɲɛ Dina bɛ yen fɛ hali bi a Dina ne yɛrɛ t'a dɔn diɲɛlatigɛ la ko ne tun bɛ ne sɔrɔ ala latigɛ de don tanti ma ɲɛ koyi Nama kana kasi ma sai baka wele kana tanti ni mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na i b'a fɔ a ɲɛna mɛ tanti ne yɛrɛ tɛna bɔ bilen i seli bolo bɛɛ de ye y'a mɛn maa bɛ ka n wele n bɛna sisan n y'a yira ala la ala min tɛ mɔgɔ jigi tiɲɛ ala min bɛ ko tiɲɛ dogo ni a labangenen don tilegan dire in na ni Aisha ɲɛfin na maa min m'a bɔ yarabi ma ala ne ɲɛ in n'a y'a sɔrɔ ko de ye ne ɲɛ in f'i ye ala n'i deli i ka ne ɲɛ in yɛlɛ ne ka yeli kɛ ala den tɛ ne bolo n'a fɔra ko fiɲɛ fɛnɛ farala ne ta kan mais masa min ye ala i tɛ jalaki an y'a yira ala la aw bɛɛ bɛ lujura bana da yan ni ala sɔnna ma n b'a bɛɛ bɔ kelen kelen ne ye burusi kɔnɔ ka na ni ne ye Bamakɔ i dun kumana ma danga den tun bɛ mun na yen ko o tuma ne man ka se yan tati ɲɛ minɛ dɔ la ko ne man ka se n'i ko k'a sen minɛlen don a la ni ma ɲi sa ne minɛ ka bɔ ne la fɛn min bana mun b'a la a tɛ ka yeli kɛ yɛrɛ a tɛ ka fosi a ma ne yɛrɛ ye yɛrɛ o kunna jara o y'a cɛ sɔrɔ e dun filɛ nin ye cɛ t'e bolo a ma deli ka bɔ i nɔfɛ fɔlɔ n'i kɛra ni ne cɛ sɔrɔ fɛnɛ ka sɔrɔ ale bɛ taa o tɛ se ka kɛ k'ale bɛ ne ka o jala siri a dun ka bana in bɛ yɛlɛma de u y'a fɔ ko ɲɛdimi dɔ bɔlen don sisan o ɲɛdimi de filɛ nin ye k'ale minɛ ma o tɛ nin ko in ye sa ma an ka nin ko in ɲɛɲini bani ka jumɛn ɲɛɲini nin ko bɛ ɲɛɲini sa ka jumɛn ɲɛɲini a bɛ ɲɛɲini n'i y'o ɲɛɲini ko kuma fɔ karamɔgɔ ye min ba taara den fara o mun ɲɛɲini ne ɲɛɲini wɛrɛ jumɛn b'a la o kɔrɔ e ne b'o la jumɛn Dina dɛ man bila a bolo dɛ e tɛ se baara mun na tɛmɛ ka don kili a ba taara di n'i kumana b'i cigi
dangati. Voilà la famille. Anga foli be an kanubaga bɛɛ dante foli mun na ni an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen no ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen no ka bɔlɔ falen ni an ka ni koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan ka fɔ de kɔnɔna bana kɛlen no ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛ de b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni ka fɔya wariba bɛ fura la ko ka nin ta ko an man ka bana furakɛ o t'an ka fura n'a ka n'i y'ale ta ka ban i ka laɲini sabatira. Uncle. Assalamualaikum. Konate korbashila abaga ma korbashte ma sava nera boriga barayro la sam dem sen go barayina ma to bolo kinana ki ka chefi borora korbashte abiya ma kero yere ate chula wallahi nera gun tarifi no chido yere la woro go somare na sam boto flene so sago maram tiga yili gebli maram jimi kanwa ay Aisha wa wallahi mu ya soro ku fu ma soro de nere borana docteur sola docteur yira go no go docteur bonate barsa ko fu te nyala wallahi nere kon masika fu famia ndongo banaw na bina awnga bana kunda hamtami docteur sota andolu go lu desala la ko netaro nere na ke tugamno ngulla ngomena fu ma soro ku fu ma le soro itu malaka wallahi abisuyno nala sunu kalfa am tagana ni garanti de me amin arabi ala go do me merci amin arabi asufi kon kamana ganino re amin arabi jina sigi mo sigi jituma bala sawali bala kumal bala korbo bala danyero bala musodo besira la kuy ga anaka mandida aywa nakira mi aben sora ante karamago ante somo bashiti en fama nse karamago ne na ku te flaibi na ku kelen doron karamago ne dogo ke muso bine ka wele aka bo so dafe kunlo dimtala nya dimtala foi tala ona nye ka mine ka fie ashima koranchi karamago wota bane anya che katana docteur sola ka yoro be mununu ka consultation visite beke karamo kuluma fo ya nyela me nyet ka yelike karamo ni man de ma be gele abi de ngono mina nga jino wele ta ikata ni ndama awo aka ko shen sawa awo mo mi ya barake awo abi se ga tigi rama ha ya mea awo nyame ka ke tugula sisa inche ni jaran yi karamo ala ki sara ala ki sara ala kan sara na nyoko in baraji na tan ke sisa ko mana ke ni kula bi ne absa ne ba nyedo mo toro la sa
Banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ farikolo la nin fura in de b'a kɛlɛ ka wuli ani cɛya furaw o de b'an bolo yan nɔ bi k'a fɛ o donc n'aw mago bɛ fura la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro 94 32 33 03 n'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ aw fan fɛ pewu-pewu. Mburamso. Na mburamso. Kelen de bɛ yan nɔ. Ayi kelen kun tɛ yan Madina kun bɛ yan sa kan ya wele. Kan ya wele sai bɛ sira ta ka ci la. Kan wele kun y'a wele Sulaiman ka to kelen na dɛ. Ayi fosi. Mburamso i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min. Ne taara karamɔgɔkɛ fɛ yen a ye fura di. Karamɔgɔ y'a fɔ ne ko gansan tɛ ne m'a fɔ ko tɛ gansan a ye nasi di k'i ɲɛ kun n'a ye siɲɛ 3 dɔrɔn k'i ka ɲɛ fiɲɛbagatɔ mɔgɔ min y'a baara kɛ la a bɛ segin o tigi ma. Mburamso ne dun bɛ ka kuma e tɛ ka kuma ne fɛ. Mburamso ne y'a f'i ɲɛna n'i y'i ka fura ko n'i k'a to yen nɔ ne bɛ n dalakan ka halisa an k'a to Ala ma. Ne ka taa nin wariba nin don fura la ka n'a d'e ma Buramuso ko mɔgɔ min ye nin kɛ la o bɛ segin o tigi ma e k'i ba k'e t'o ta k'e b'i dalakan kan. Ne ma ban i ni ce i ni baraji mɛ a faamuya an k'a to Ala ma. Buramuso ɲɛ b'a la e tulo jalen don dɔɔni dɛ n'i ka taa n ka wari don n ka fura la e tɛ ne de don. Mburamso e kana na dimi Ala ka nɔgɔya k'i ye. E kana na dimi e k'a faamuya ba ye. Aisha. Quoi? Cogo di kɛ? Sufi de don, Sufi. Ala ti kumakan yɛrɛ dɔ bilen. Sufi a ko filɛ dɛ. N taara n'a ye dɔkitɛriso la n y'a f'i ɲɛna cogoya min na olu ko ko solution foyi t'a la ko n tɛ dɔkitɛri fura yɛrɛ. U ka fɔ la ko u kana ale wulila tilegan fɛ k'a bɛ taa dumuni ɲini ka na di ne kɔrɔmuso ma ale bɔra dɔrɔn ɲɛ minɛ la. N terikɛ a ka di an ka ɲɔgɔn ye tan. Aisha n bɛna fɔlɔ quoi. Awɔ. Kara bɛ n bila dara y'a mɛn. An ka ɲɔgɔn ye. Awɔ. Aisha i hakili sigi a bɛ nɔgɔya dɛ. Y'a mɛn. Awɔ. N'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kun kɔni ne kɔni na fili la sisan. A bɛ nɔgɔya an ka di Ala ma. An ka di Ala ma. N Sufi bila ma. Awɔ. Kara i ko k'i damadi ko la i ko k'i ti sɔn ko ma Kara ne mi ko na nin ko in na ni ma wuli k'i jɔ i bɛ ka nin ɲini yɔrɔ o yɔrɔ a ti ban dɛ e yɛrɛ m'a fɔ k'i bɔra dɔgɔtɔrɔso la ka ban Kara i bɛ nin ɲini dugumana de fɛ i bɛ nin ɲini bolola baarakɛlaw de fɛ dɔnnibagaw an ka kɔrɔlen kɛbagaw n ti gansan ye dɛ hali ni yeli dɔrɔn i b'a dɔn nin ti gansan ye ɲɛdimi bɛ se ka mɔgɔ minɛ nka nin ti ɲɛdimi gansan ye n'i bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ o fɛɛrɛ kɛ. Sufi ninnu ka fɔ la k'ale bɔra dɔrɔn ɲɛdimi balila k'ale minɛ Sufi ne yɛrɛ kɔni ye nin kɛ nin tɛ foyi ye ni Ala ko tɛ Ala ko tɛ se ka kɛ mɔgɔ la ni Ala ko tɛ foyi tɛ se k'o kɛ o diɲɛlatigɛ yɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ ni ko dɔ tɛ o Ala sababu de don sababu man dɔgɔ quoi diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sababu ye foyi tɛ kɛ ten foyi de tɛ kɛ ten ka bɔ dɔrɔn k'a bɛ dumuni di e yɛrɛ baden kɔrɔmuso ma n'o kɛra tan n'e m'o ɲɛɲini e bɛna jumɛn ɲɛɲini i kan ka wuli an ka se yɛrɛ de an ka laadalamɔgɔw bolo olu b'a ɲɛɲini nin mana kɛ fɛn o fɛn fo nin ɲɛ ka sɔrɔ n'i ye nin jɛ i ka du citɔ la don nin tɛ ɲɛdimi dɔrɔn yan ni fɛn wɛrɛ nana sɔrɔ mun ni ɲɛdimi tɛ kelen walahi i b'a ɲɛfɔ n'i sigi dɔgɔtɔrɔ de bɛ dɛsɛ bana gansan na ten dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka dɛsɛ bana gansan na olu bɛ ten yan n'i ye dɔgɔtɔrɔ ma se ka bana o bana ye walahi fɛn wɛrɛ b'a kɔrɔ n'i bɛ mun kɛ o kɛ i y'a mɛn o kɛ dɛ n'i bɛ mun kɛ o kɛ. Ayi a ka ɲi ne bɛ taa sen na ayi n bɛ taa sen na a to n ka taa sen na i y'a mɛn a to n ka taa sen na a k'an bɛn. Ne laban sɔn ka kɛ Sufi ka fura de ye ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na n bɛ taa miiri.
Usman, ibitilan karamɔgɔ kan ka na ne nɔ n terikɛ n ta ciya mɛn ni n taara i bɛ to i b'a tɔ laban i ka kuma ka ca ne. Ancle, Sufi, sorry, Anche. Ça va. Ah. Ni ma bane. Mais ne mana moto la dɛ. E mana moto la. Yɔrɔ ma jan a bɛ yan kɔrɔ. A ma jan. I y'a fɔ cogoya min na an k'a kɛ ten. Sinon nin ko in bɛ k'an kamana gan. Yɔrɔ jan dɔnbaga ka jɔnjɔ yɛrɛ. Dɔnbaga yɛrɛ. Ba. Anche. Amba. Anche. Bismillah. Zawolo. Koy tay ne na kala ne. Ni daga wuli terikɛ yɛrɛ dɛ. Na fɛn bɛɛ b'a bolo n'a fa ka fɛn bɛɛ b'a bolo. A ma ɲɔgɔn dɔn bi dɛ. An bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna yɛrɛ dɛ. Zawolo nka ni y'an selen ma sisan ne yɛrɛ kɔni n'i ko ko ne ka danama ɲini dugu kɔnɔ ne bɛ de kɔ. Siga t'o la. I ye fɛn caman kɛ ne ye. I ye ko caman kɛ ne ye. Siga t'o la. Nka ne terikɛ ma lafiya ne yɛrɛ ma lafiya. Ne terikɛ bɛ dugu kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ. N'i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ wuli k'i jɔ dɛ. Wuli k'i jɔ sisan. Ne terikɛ muso ɲini ɲɛ a ɲɛ minɛna a ma finti a ma jigin ka wuli dɔrɔn k'a bɛ bɔ a sison kɔnɔ ka taa kɛnɛ ma a banna. Bon kɔnɔ. N y'a faamu. Nin ko in ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. Anw b'a dɔn ka gɛlɛn maa min ma bana fo cogo di ɲɛ ka dun ka to an taara dɔn. A ɲɛ balila ka to a wulila dɔrɔn k'ale ɲɛ balila ka minɛ a la. Ko in ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ nka a bɛ taa sini a bɛ na. A ko tɛ se ka ɲɛnabɔ bi. A tɛ se ka ɲɛnabɔ bi a ka gɛlɛn dɛ. Ko in ka gɛlɛn yɛrɛ. Ko n ka ko in ɲɛɲini ko ɲuman ka bɛn ni sini n'aw nana sini ni Ala sɔnna ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la. I ma kuma mɛn. Ko ne y'a mɛn. Nka ne yɛrɛ kɔni n'anw taara i fana ka yɛlɛ ɲɛ ne b'a dɔn baara ka ca. A ye n ti ɲinɛ nin ko in ka gɛlɛn cogo min na n ti ɲinɛ nin kɔ fiyewu. Nka a bɛ se ka ɲɛnabɔ kɔni. A bɛ ɲɛnabɔ. Solution bɛ sɔrɔ a la. Sini n'Ala sɔnna inshallah. N ce. Ba. N ce. Awa. Ba. Ne bɔra ka n ka tiɲɛ da sisan. Kɔri minnu bɛ ka na ne fɛ kɔri nin bɛɛ tɛ du kelen. Ne bolo kana na kɛ n yɛrɛ kala ye dɛ. Ayi jɔ ne Zangolo ka nin ɲɛɲini ka ɲɛ ko in ma sinon nin ko in nin bɛ ka ne kamana gan fɔlɔ dɛ. Nka jɔ m'a ɲɛ sɔrɔ. Sufi tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in kun tɛ ne fɛla ko ye dɛ. Kara ni sa bɔra ka bere mun t'i bolo i b'o de kɛ k'a bugɔ dɛ. Mɔgɔninfin n'i y'i jɔ ka sugunɛ kɛ cogo yɔrɔ jan fɛ a bɛna laban e de kɛrɛfɛ. Nin ko in t'i ɲɛ mun kɔ dɛ i b'a kɛ wa i ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i kana sini dɛ i kana nin ko ye. Mais Sufi sini n'a nana n'a ko wari la barisa ne bɔtɔ so sisan ne yɛrɛ kun ka na moto de la ne yɛrɛ kan ka moto kɔni kunun ne y'o bɛɛ boli ko essence bɛɛ ban. Ni cɛ nana wari ko fɔ sisan an bɛna o ko kɛ cogo di. Mun ka gɛlɛn o bi ta ye fɔlɔ. E ka taa essence kɛ moto la ni sini an b'a ɲɛɲini cogo dɔ la n'a ko ko wari ne ni cɛ ni ɲɔgɔn da a bɛ baara caman kɛ ne ye n'a ko ko wari an b'a ɲɛnabɔ cogo di e ka taa essence ko ɲɛɲini ni musakanin mun kan ka kɛ denbaya ko ɲɛɲini a kɛra ne yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la. K'a mɛn Sufi i ni ce ni baraji. An bɛn.
Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc ara blog kuna sisa i jonga nyefo ara famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama ore bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ki hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.